Ango, Francine, États-Unis. Koko Bekake, nous de Bekane, planifié. Alors ka no Gilead de libération. Parce que il y a des Wagati de la Cour de Namake, Koko Bekila, nous de Bekane, planifié. Alors disposition Robeta, ça c'est stratégique. Et je crois qu'au début, il faut avoir le courage de le dire quand on est journaliste. Vie chère, souvent, il faut avoir vraiment le courage de le dire. Nabora Sukuro la Kaba, d'être Sukurono, ni Sukunani de Ke, c'est-à-dire, ni rive gauche flaqué, droite flaqué Kaba, Nabora Sukuro la, Ani Toulou, Kaba Nea Yenina, Ani Sanchamama Kekele, Santemeno. Moi, cette investigation-là, Neake. Donc il faut avoir le courage de le dire. Et je crois que tu es consentant par rapport à ce que je dis aussi. Parce qu'il finit ce qu'elle doit faire. Comment non, ça c'est vrai. Donc engagement fort. Voilà. Mi songa ma jikin kosobe ko sugaro yi. O dum sungalo la o priorité. So fin chamambe. Anga tien fo munu so. Merci. Donc anga te bokakaba. Voilà. Maintenant, la position du Niger, ça n'a jamais été clair envers le Mali. Jamais. Depuis que Bazoum est venu. Abba essaie de amener Kadi facile. Et aujourd'hui, Shogel, en tant que chef du gouvernement, négociation qu'on a avec Kouchaman Kalama, c'est le premier responsable du gouvernement. Ferchaman B, même la sécurité d'État, même le ministre de la sécurité intérieure, Chaman B, contre Chaman B, à Baba Kalama. Et à ce titre, ni Mou Oluchimase Shogel se trouve en plein droit de répondre. Kaba o de kanka ke ministre des affaires étrangères mais Kaba c'est-à-dire ayi sauté occasion de kan ministre de la défense mais non le marque lui allez ben be ko fait aben be sans fait donc na le ayaka fota de fois quoi nak mani fo c'est-à-dire en be jigi bela kelena aywa donc ayaka fota de ay paita o nyini ngali mbe ni mo shiteka o jabi ni mo teka kele otaji nu libéreto ou bora yoro jme ka se ka Niger. Voilà, donc moi je pense que war sera là bombardement gara ko bla am se ga flaga do yona bon on va voir ka bombardement ka kla ka war sera oui mais là le nya so akra tini c'est-à-dire que parce que tout simplement bon on va ko yi som na nyana na wisi bon aucun groupe mon boulot ni Mali armée ka bombardement ya to lu fanga doale écouter son négociation do matinga voilà ça aussi c'est une possibilité. Moi je pense que c'est pas la peine de ka anga ni ko sama mais quand même c'est à dire que la sortie du premier ministre c'est juste pour rétablir les fins. Donc amana am gela mana kan négocier chogo ko kera chogo na ya foté ama fo aga demande fait ama fo la demande fait mais an yoro kera fen fidini mi ala ni brigi dingel no kayo takada ay kuma be fo aya fo ni Mali ka brigi dingel ne be ablu mi nan ni ngal funguruni kuna foni foité otage nu bora yoro ou be Mali de la alsawa ou bien ou oui ne premier ministre kuma déterminer c'est-à-dire que bora Mali la kata Niger maintenant bora Mali la kata Niger chomina bon en tout dedans quand même c'est-à-dire que ils étaient retenus au Mali et ou groupe monobolo c'est-à-dire que faire opération fanga boyana donc ou denende ga tout reste sur Nigérian fa fait soni a ko bega daga bega furu bolo na sur négociation là-bas parce que amaro groupe armés nous mais prise d'otage nous que surenchère de kadou parce que plus abmé plus sensible bonya plus de fra warkan plus mo fene importance mo gona donc plus comment il faut meke à son obeyele maintenant soni abeka d'Afrique a bolo ka bo abela jelena. Donc opération Mounoube, Dagayoro, c'est-à-dire que par exemple, ou le mouvement qui est clétant, nous au mouvement on a que donc de Kaka mouvé à ça au boulot avec la fond de Katake ou avec Atam Minaola Kasurama Warsoro. Maintenant au BEPS la négociation accélérée quoi. Vraiment moi je pense que n'était à Blom, mais n'était à Blamim Nangonodron, oui, au Tajouk même là. Bora Mali kata ni premier ministre kuma jitemne et Mali ni yoro kera fitini miala ni nabe lakali o ka fo ala ame otage koro kelgel na bela jele fo ka damne Isaka Tamura la katabla minye derkeb ani chamamba munu ni ukumbe otage ala nu labla la ambu u bela jele fo ku fananye e jenatike fin de traverser nga otage koro nu chamambe o teson apumade Isaka era anya nege ka desa masonga apuma ame do anga sije flana konala obetalike minye rasbach Mohamed Youssouf Bachili Kafra Urokia Dumbia ni bela jelemba wele ko poivron rose oluka affaire hukumu konna la ambaye kafo évolution de na affaire la kasoya gen dogo ku ngono tribunal lié
fait chef d'accusation kura fara aka Sori Ibrahim Diallo ka damne e la d'abord kuma kura munu fora Nicola il faut blâmer na juma kono Kaba juma yɛrɛ fora fɔlɔ franchement parlant yani kanda do munu fora la ko kuraw la o ye ne b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka sabali ni mɔgɔw bɛ kiri bolo kan i bɛ delili kɛ kaba c'est très important delili kiri i bɛ delili kɛ kiri kan ka delili kɛ kaba i bɛ delili de kɛ mais n'i b'a fɛ a tigi a ka fiɲɛbɔda sɔrɔ i y'a kanu cogo cogo i b'i bolo da i dusu la mais minnu bɛ ka taa rasbati lajɛ n'u bɛ ka bɔ ni video kumaw ye ni kuma minnu yɛrɛ bɛ ko tɔ juguya u ka sabali nin tɛ rasta dɛmɛcogo ye hali k'i da de o ka fisa i ka bɔ ka kuma fɔ kuma min bɛ a ko tɔ juguya n'i yɛrɛ tɛ rasta fɛla ye bi min bɛ ka fɔ kibaruya an ye kibaruya mɛn nin semaine kɔnɔ il y a eu 3 chefs d'accusation encore contre lui association des malfaiteurs contre autrui 10 ans en arrière après 2023 o b'a yira k'a fɔ ko rasta ani mɔgɔ dɔw tun bɛ jɛ la min bɛ dankari jamana la walima jamana kɔnɔdenw na n'o tɛmɛna ka bɔ yen diffusion des paroles contre les mœurs du pays ko a ye kuma dɔw fili fiɲɛ fɛ minnu bɛ dankari an ka tabiyaw ani an ka jamana tagabolow la an ka laadakɔrɔw la ensuite offense contre le chef de la transition chef de l'État 10 ans en arrière kaba kiri tigilamɔgɔw arasa ye sariya dɔnbaga ye ani minnu bɛ ɲɔgɔn na min ye plainte don a kama o ye sariya dɔnbaga ye donc sariyantigiw ka kɛlɛ e min ye i tɛ sariya dɔn oui mais je le dis comme ça d'accord non i bɛ hakɛ to yanni i ka doni jigin i jɔ n ka nin yɔrɔnin lakile parce que n'i ma lakile u bɛ nin semaine bɛ kɛ n kan i b'a fɛ ka non minnu b'a fɔ a ka mɔgɔw a yɛrɛ ka mɔgɔw non ne ka mɔgɔw tɛ a yɛrɛ ka mɔgɔw e b'a ye u bɛ kuma caman fɔ ma je comprends mais n b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la dɔrɔn n'an b'a fɛ ka rasa dɛmɛ an k'an da de an ka ko to sariya tigilamɔgɔw bolo kan moi je pense que o de y'a dɛmɛ cogo ye mais an kana kɛ sababu ye ka kuma fɔ kuma min bɛ ko tɔ juguya ne b'a ɲini Touré fɛ toujours parce que procureur fɛ voilà n b'a ɲini a fɛ a ka sabali fiɲɛbɔda hali bi an mako b'a la walasa ka a kana a ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni an mako b'a la voilà chef d'accusation saba minnu farala oui minnu farala kan d'abord n ye dɔw ka réaction ye olu ko ko a bɛ comme justice bɛ k'i racheter de a ye erreur fɔlɔ kɛ parce que a minɛna min na tiɲɛ fɔlɔ la ko simulation d'infraction ko bon en tout cas homme de droit ko nin vraiment nin kɔni ko a tɛ mais article min bɛ an ka code kɔnɔ dɛ bon n'a ma encore en tout cas interprétation kɛcogo peut-être acte min posé o t'o ye quoi o t'o ye donc ni justice tilala ka na ni chef d'accusation saba ye donc nin bɛɛ n tɛna n da don o la parce que o ye droit domaine ye mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn jamana bɛ niveau min na bi n'a fɔra an bɛ tila ka c'est à dire ka tulu de kɛ tasuma la tuguni moi je crois que transition ka baara t'o ye ni ko transition ka baara tɛ c'est vrai sariya kan ka labato sariya kan ka appliquer a cogo la minnu bɛ ka ko ka négociation kɛ pour que a ka se ka non n'a a jo t'a la a ka ɲɛngi yɛrɛ de parce que o de sariya état de droit y'o de ye mais ɲɛ bɛ min na bi c'est à dire que tellement que le droit est élastique c'est-à-dire que finalement c'est une menace sérieuse sur la liberté d'expression. Liberté d'expression menacée parce que ni ali rose fana ta jateminɛ c'est pratiquement la même chose ne ma muso in ka kuma ne ma kuma jugu foyi ya ko transition k'u ka pourcentage ko 0% depuis bu ya malien ma lafiya wa malien vie chère ye cɛ donc moi je crois que kuma to la min ma deli ka fɔ ka tɛmɛ association de malfaiteurs voilà donc c'est à dire que les termes juridiques là a inventé ka nɔgɔn quoi ni homme de droit il bɛ se ka prétexte sur chaque fois ka mɔgɔ bila
la kaso la quoi. Donc moi je crois que en situation mingono rasipati ta rose tai vraiment anga la je anga tasuma jika tasuma la doni anga jamana ka se ka basiki parce que transition mako be bede ka franyoga beki tere di nyoma pour que réforme nous ka anga ke anga se ko réforme ke jamana ka se ka boni kololongo mais à chaque fois que on continuer on ka avancer ko do bena placer na mimi ke saobiye kamro akili washi kamro dusu kami donc avec saobiye avec tension sociale bouya surtout que gela fana banga ka faro ka donc nini gela na fara gela ka vraiment que baraye mali on bolo o be ke saobiye transition fie ba be do la quoi Youssouf Koulibaly ni en tout mal mais abinasiran wa abinasiran surtout ni journaliste de biga kuma kuma bega ko taga glon transition kuma bega ko taga glon transition ni la juge aka ko ke ali ko soro la mo mi no fege bube asara jombolo justice terre a farao asarao amasa justice de bola. Pourquoi antitan a nini justice fait amitaka nini kuma be ko transition moi nous kanga ka indexer ka kuma nous faut aujourd'hui ce que nous on demande oui des cas faux nous ko imana ge tugo ambi justice interpeller les agana ki ka fako justice ni instrumentalisé glone no nyona doni ou donner no nyona doni amiga courant mi fo ni peut-être ni go follow ko o te chara kono e galonu même la loi sur la cybercriminalité article 190 voilà aba des infractions aba kono avec une nouvelle loi contre la cybercriminalité aba kono loi courant do mi voilà je pense que charia tigi mi afo Allah kununa ga boss no la are adon afo ko a efili kuma fa rekla ga ese ga récupérer quoi fait à de nouvelles lois contre la cybercriminalité amana ke a fait ni mo avocat ka bara e ka client défendre on bara toyi o te journaliste ka bara client ta ambulo e rasbach am bara ke nyogondo na be kuna fun 10 minan kono ko mi kera akunte kuna fun 10 minan kono ne amita mo ga événement ke rola isa ambe nyingali de ke mais ni antara kuma doro ante kuna fun 10 minan kono kuna fun dilaka minan kono blue fango di fo atara kuma mpate o minan kono blue liberté d'expression Youssouf depuis transition sigraphobie et bika fo dungodo il faut que mo ba franyo nga transition bika mininga mai ni liberté d'expression mais danger là vous savez quand est comment liberté d'expression te ni mo min fotera a tout sharia ka labatu sharia labat ambi anga ngori ni justice fait nambi rasbati ni mo fait ama ni mali justice de fait ama fo bo aya juger am barage nyogono comme sur a fait tout comme après c'est le ga senga na ga émission ke am préciser le ola aya juger jona ga senga na amoni ni justice de fait wa am ta pour le coup transition assimi am bitaka doko la communauté donc mais aujourd'hui mi fora yuso idonga nyingali kila mi fora o e ka fo chef d'accusation folam go fora mbe abo ola kana sabawere faraka ka fro al doin ki mate ka mandat de dépôt wera ta kan c'est très bien Dieu mandat de dépôt flanada moi juge d'instruction ni o te procureur il se faut procureur ou rattacher le ministre de la justice là mais et les juges d'instruction anga beaucoup do konala be kuma be ni kuma fo iba bli kuna en tant que ama proscrit il kuma be ibise ka nominer au kuma non fait fa ango o de mais ka contrairement ko ke fo 100 ans ni na ko ko 2013 kuma fora o de talent plein ni bala 2013 doran ko 100 ans yano o che o ba yira mais o kana yira kuma kela mais isa ngo ni séminaire ko no mu kuma be français ou mata mine fo Lyon ka fo ko aye kuma do fo président ma ka fo ko président déchet. Bon, sincèrement, BFM ka article c'est pas authentifié. Donc, ni BFM tado bien nata. Au-delà de ça, il y a un trafo français. Les cas Guillaume Soro et qui a fait a condamné. Président mais élu là démocratiquement au transition. Ousmane Sonko bi Sénégal. Benyata la injustice mbiga tara segel pour droit de l'homme bien qu'on injustice là o ma o nyona injustice be ka kan fana fait non ce n'est mais frère il là de kafo et ce n'est pas une question de transition on peut pas mais non et applaudir l'arrestation des Raspas mais Ousmane Sonko n'a pas été arrêté où
n bɛ wuli n bɛ taga tribunal la polisiw de bɛ n kunbɛn ka maltraiter o de ye juge de i tɛ juge bolo la dɛ a ko n bɛna taa juge de ka wele jaabi fo an k'o kumaw de fɔ olu ye pays minnu na président sigira démocratiquement ce n'est pas une question de transition bi na an bɛ kiiri ɲini mɔgɔ fɛ an bɛ kiiri ɲini Mali justice. Bon, et vous savez que Kaba, cette histoire, elle est compliquée. Compliquée parce que il y a une dose de politique là-dedans. Oui. Parce que lâcher Mikera, fin bedamena politique canadienne. Lâcher Mikera, akera politique canadienne. Akera la Gemina, akera politique moi la Jedela. akara mɔgɔ min kungo la o ye politiki mɔgɔ de ye wa a kɛra jɛkulu min kungo la o politiki tɔn min kungo la o bɛ jɛkulu min na bɛɛ b'o ni transition cɛla dɔn donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ politiko sama ka bɔ a la maintenant kiriko b'a la parce que mɔgɔ faga tɛ ko fitinin ye c'est-à-dire que propos ninnu lase ninnu gɛlɛyara kosɛbɛ parce que misali la kɔnɔni b'e bolo e de b'a bila sulu kɔnɔ e de bɛ dumuni di kɔnɔni ma e de bɛ ji di kɔnɔni ma n'a banana e de b'a furakɛ n'o kɔnɔni sara a ka fɔ ko kɔnɔni ma sa k'a fagara donc i b'a bila o minɛn de kɔnɔ quoi donc a bɛ digi la a tun bɛ min bolo o kɔrɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min qui est suspect o ye e de ye o bubu tun tɛ cɛ bolo a tun tɛ muso bolo a tun bɛ justice de ka bolo kan wagati min na ala b'a ka kalifa minɛ la donc n'i ko ko bubu fagara donc ni justice ma réagi don n'a nataw justice bɛ se ka nɔ minɛ parce que a fɔra ko mɔgɔ min tun b'u bolo ni a tanna ko a fagara u ma réagi u nɔ bɛ se ka minɛ donc justice ka réagi o wajibi ye nin dossier la maintenant donc o la ni tɛ ka politique ko sama ka bɔ a la i tɛ se ka justice ko sama ka bɔ a la mais ça dépend de l'interprétation de tout un chacun mɔgɔ min bɛ a analyse kɛ i bɛ a sama ka na i ka côté la côté min ka di bɛɛ b'a sama ka na i ka côté la voilà maintenant accusation kura parce que a ko bɔlen ka bin accusation kura ninnu kuma fɔlen a ne kɔni funteni personnellement moi je me dis mais c'est quoi encore cette histoire sincèrement ni ɲininkali fɔlɔ min kɛ nin ye mun wɛrɛ daminɛtɔla ye mais ɲininiw ye mun di yan ɲininiw y'a yirana k'a fɔ chef d'association saba tɛ mais plutôt kelen de don association de malfaiteurs tɔ fila min bɛ ka fɔ o tɔ fila bɔra min c'est cette question que je me pose mais ni o y'a sɔrɔ Arasibasi welela ka a saba bɛ notifier a ye mais k'a fɔ juge kila ka kelen de retenu bon en ce moment on va dire est-ce que justice ye kuba de kɛ on ne sait pas maintenant ni o y'a sɔrɔ a welela ka kelen de fɔ a ye k'a fɔ i nɔ minɛna nin de la ka fara kɔrɔlen kan n'o ye association de malfaiteurs ye maintenant tɔ fila nin mɔgɔ min nana ni tɔ fila nin ye o tigi nana ni tɔ fila ye ka a don fɛn kɔnɔ parce que mais avocat ka interview indépendant non parce que avocat oui mais de source sûre dossier bɛ niveau min na a ma confier avocat foyi la a ma di avocat foyi ma voilà donc n'a ma di avocat ma maintenant infraction fila min fɔra ka da kan n'o offense au chef de l'État ani c'est propos contre nos mœurs o infraction bɔra min parce que an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ oui mais n ka ɲinini o de di yan mɔgɔw lamɛn k'a fɔ donc o de la a ko in filɛ nin ye an k'a ta k'a lamaga k'a lajɛ ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ kelen de fɔra kelen de retenulen don maintenant fila voilà donc au delà il faut faire énormément attention maintenant c'est à dire que c'est Rose c'est à dire que parlons un peu de Rose parce que hakili b'a la wagati la ale tun wulila kiri fɛ bon a yɛrɛ ye layidu kanw di k'a t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ donc récidive mais récidive tɛ parce que an y'a ye k'a fɔ a bɔra ka na c'est à dire que fari kura min da a ye taamaw de kɛ a taamana ka se yɔrɔ la o jaw yera ni i tilala ka na tila ka segin o ko kelen non moi je vais pas n tɛ don la mais juste n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est que souvent oui mais c'est normal ne ni kiiri mɔgɔ tigilamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye mais non c'est important parce que oui parce que karisa jumɛn don c'est pas n'importe qui Bouafane c'est pas n'importe qui donc o karisa o kiri dɔ b'o nɔ kan o kiri ma datugu fɔlɔ parce que o kiri bɛ senna de a taara a bɛ ka lase minnu kɛ
bon c'est-à-dire que réalité dɔw bɛ yen nɔ f'an k'olu fɔ bi an bɛ jamana min kɔnɔ. donc n'i taara ka t'i koloso o tigi la. n'i taara ka t'i koloso o tigi la o y'a sɔrɔ layidu kan dun bɛ nin kiiri tigilamɔgɔw cɛ ne bɔra nin ko in kɔnɔ n'i nana se tɛ k'i ma o mais i tila ka na ka o baara kɔrɔ daminɛ. Et maintenant, quand il faut d'abord des Assimi, ou bien je sais pas, bon, moi je sais pas. Maintenant, ça dit que, en même il faudra, c'est que, en Djamana, mais qu'on a Beka Famouka, en période d'exception là. Et le Mali, ça joue sa survie, et en la malama, mais na Djamana, tout nous tola de nous. Donc, on a un farati ou la couche. Donc, ni be koko ke, il ka a don, il décharia là, kake. Parce que maintenant, aujourd'hui, c'est association de malfaiteurs, comme au loup d'affaires, c'est-à-dire que juge d'instruction d'affaires, au cours ni nous de Bessina, Johnny John Farlanyogon, Wakatido, k'a fɔ ko ka ko dɔ labɛn jamana kama ou bien jamana den dɔ kama. A kɛra yɔrɔ jumɛn o kiiri dɔ ɲɔgɔnna de la ka tenter o labanna en quai de poisson quand même. Non mais est-ce que ne m'a fɔ ni c'est-à-dire juge d'instruction de y'a fɔ ni y'olu y'a fɔ ça veut dire que an ka a to olu ka u ka enquête kɛ fo ka s'a se yɔrɔ la parce que nin fɛn in kuma bɛ ka caya c'est-à-dire infraction fila fɔlɔ min gulonnen filɛ la a fɔra dɔrɔn a ye ne funteni mais ɲini ninnu a fɔra ko o ma fɔ o t'a la kelen dɔrɔn de don. Maintenant, nous n'avons pas de farali à est-ce que quelqu'un n'est pas en train de manipuler le dossier? Maintenant, nous avons soro et Woleli Kera, Kassabaye Bede notifié Kalaka Fly retenu. Alors que nous avons justice Kuba Kero, Kuba te justice là. Et Wolela Nya Jelen a fié ka Jelen, Ebitana ka Jelen. Shinibe Selingana, de Foko, Kunaya fié ka Jelen Odo. Justice Odeo, justice te Kuba Kero, Kafoko, Ame Fondo fié Kata, pour que Kapisu Bourie, non, justice. Maintenant, on a fait une blacana, on a politique, ni fin bebola. An ka bila minɛn kɔnɔ ka analyse kɛ ni min fɔ ɲininiw de kɛ ɲininiw ni diyan maintenant an b'an sigi an bɛ kɔnɔli de kɛ olu de ko association de malfaiteurs ça veut dire que o bɛ se k'a concrétiser cogo min na n y'a fɔ jɔn ni jɔn de y'o association parce que an b'a dɔn association kɔni tɛ mɔgɔ kelen ye n'a fɔra ko association o kɔrɔ mɔgɔ can a bɛ daminɛ mɔgɔ fila la jɔn ni jɔn don u ye a kɛ yɔrɔ jumɛn wa u bɛ ka bɛnbɛnbɛn o sugu jumɛn kɛ o bɛnbɛnbɛn bɛ ka kɛ jɔn kama. Maintenant, on a si un projet qu'on a. C'est vrai qu'en matière de Rose Fenanga Jalaki. Rose Jalaki n'était pas là là-bas. Depuis la semaine passée, il y a fini. Mais ni Rose Kapuma ou la main. Sincèrement, il était pas galère à qu'on a pas soit hakement. Kaba, aïe, Sabalissa. Kika Jamana Bourja, ote Koudjoui. Kika Jamana Bourja, Kadjamana la Goussi. Kaba. C'est pourquoi. C'est pour non, Vichère de transition 0 échec. À comparaison, mon que Mali n'est Côte d'Ivoire. Kaba, problème est remis. Orozoute Mogo Gwansain parce que il est là du Kanta, Kiritik Lamogo, ni Lakanatik Lamogo, Kafo, ni Alasona net nani on a wareke. Et Clara Kassego, pire que tout ça, Kadjamana Boudja, Kadjamana la Goussi. Et Kala Goussi, tu dis, comparer le Mali avec la Côte d'Ivoire encore là-bas. C'est pourquoi Mali ne Côte d'Ivoire. Ne vais pas fina. Mama Benibika Jamana la Boudja. Kaba, il est héroïne de Kaba. Youssouf. Isa, Rose Taï, Yaningo Djabi, me fait qu'à Ntoroma Djabi Doni, me fait qu'à Faye Kafo, et peut-être qu'il ne sait pas comment un État fonctionne. Là, on a fait une transition. On n'est pas autant de Moussa, ni autant d'Alpha, on est sous la transition. Donc tout ce qui va se passer, c'est on met à l'actif de la transition. Il faut que cela soit clair. Donc, ensuite, Flana Mi, Nigo, transition, justice. C'est-à-dire que, s'il y a une plaie à notre démocratie, c'est d'abord la justice. Ouais. Parce qu'on sait, tout le monde sait qu'aujourd'hui, justice thaïlandaise à la mesure du prince du jour. Principe du jour, madame Minke, Ngobi. Mais madame Nabi, madame Nabi, donc, me fait gagner faudra. Non, il faut un Befanoka. Quand on parle de la justice, justice doit appliquer au décan. Nous, on doit avoir notre point de vue. On parle de la justice de façon générale. Je crois que Amsel analyse pour la. Oui, non, mais responsabilité bénéfique. Oui, mais ça me fait gagner faudra. Notre Akila, transition na ouye Malikura kuma min fo.
que la justice allait avoir justement l'occasion de se racheter. Parce que l'image ternie à ce niveau maintenant. Mais puis je ne vois pas un grand changement parce que dossier ou entassé les B, dossier de corruption B, dossier au B, au lieu de le dépoussiérer, le juger, malien ou à donc non, en même temps, ni mi manakuma transition du gala au début inquiété d'obé tous les jours sur les réseaux sociaux nyabula au ben niki au lutte inquiété parce que tous ils sont des soutiens à la transition donc ni jamana mi botugola mo obseka compter juste tous ceux qui sont sur les réseaux sociaux et qui supportent la transition ont été combien de fois convoqués à la gendarmerie et à la commissariat ils ont été combien de fois en prison les Boubou Mombel. Non. Beaucoup de fois, ils ont été convoqués. Mais comment ils ont été convoqués? C'est Boutoura. Il a été convoqué, il a été gardé à vue. Ils sont pas contre la transition. Bon, Issa, raison de plus pour que Angakuma Bla ou Minan Konala. Ni Koko. C'est-à-dire qu'ils sont exaltés, ils sont passionnés. Non, pas de l'exaltation. Mais fait comme il faudra. C'est un thème membre de reconnu Mama et transition critique qui a un petit bouquet palana. Il n'a jamais été inquiété. Bon, ça veut dire quoi? Ça, c'est une incitation à la violence. Non, c'est faux. Non, mais n'y a que ça, donc c'est qu'à tout le agressé. Donc, mais fait comme il faudra. Et ça dit que il est temps. La justice malienne se porte mal. Elle se porte mal parce que aka image aka la djeka image redoré. Et même il faut rose tala. Franchement ne ma me rose ka feda. Mimbe se ka ke sababuye ka se ka kungola saba parce que ay vie cher comment me faut. Mais la relation là-bas on lui fait une plaide dans sa défaveur. Oui, ça dit que me faut Bouba Fane ani en comparer Côte d'Ivoire là. Franchement, ça dit que juridiquement, on te fait, mon nous se prouver qu'à faut qu'il fait, qu'il n'y a pas complot là, jamana. N'a acte déposé, à nous lui acte déposé, même pas il a qu'à faut voir complot que jamana là. Il sait qu'à juger au-delà, mais qu'à faut tout simplement, à boire faner contre la transition. Franchement, c'est pour moi c'est minime quoi. Il se pour qu'on a un bon dossier qu'on a. Et Isani Goko jamana Nyemogo Dabara. S'il vous plaît ça, s'il vous plaît, Bamanangana Kuma Bena a Fotogodou. Ko jamana ti John Dabara atimi Dabara jamana ti John s'il vous plaît koko do be no an ngana segolu kono offense au chef de l'état là abakono abe code pénal abakono donc femi ba akono là bas wa orositato sincèrement il y a une kuma mi fo ben y ne chien fo ko mais fait ya ko chama ma delika ni ne vidéo famille mais ma delika a vidéo vidéo atina chama ma delika ni vidéo famille mais ma delika a vidéo atina chama ma delika ni vidéo famille mais ma delika Koko circuler les réseaux sociaux Youssouf ebe songa foko où est des problèmes là et puis foko justice minga ka blason reduré ebe son au justice ka son au kumasuguma au jamana ko mais frère il faudra c'est que ni par exemple ni des plaignants ni katan ou africain non ni ta menga plainte retiré tout simplement. Maintenant, ni justice yara auto-saisi. Bon, nous clabé au nous tawo et puis ngani nuna ni mais c'est que almunu be jamana ko gambe nyu ka mo buruja mesure be ka ta alolu yere kama ka sharia ta c'est-à-dire que iga sharia beta ni be jamana ko ga na tugo tila be ka mo buruja sharia beta iga bien munu be ya ko saisi ka fere nyu alo o soro ngani nuna donc c'est-à-dire que sharia odi quoi il faut lango jamana bi tugo muna et il be font fait que ika c'est-à-dire que périmètre de sécurité oui charia di kalabo charia kono to charia kono ni ibika critique charia kono il faut que ika que charia kono non juste 2 secondes Kaba mais fait quand doit voir non 2 secondes pour plus de précision je suis d'accord avec Youssouf quand il dit que kiri kanka ilema quoi kiri kanka ilema on est d'accord mais on se pose la question aujourd'hui
Issoufou Mounou bɛ ka kiri critiquer mɔgɔ minnu bɛ ka transition supporter i n'a fɔ Boubou Mabel plainte kɛra kan Taïrouba plainte kɛra kan Ben le cerveau plainte kɛra kan Sékou Tougora plainte kɛra kan a bɛɛ taara kiri bundakun kan Nuntogo taara kaso la donc moi je crois qu'aujourd'hui la justice est en train de travailler avec vraiment le principe de la séparation du pouvoir. Parce que moi, je suis très supporté. Plainte de la Bekama, à Béoulela, à cycler. Personne n'a reçu la protection vraiment du pouvoir. Il faut voir là qu'on fera comme nous une transition demain. Voilà, moi je crois qu'il faut avoir le courage de dire certaines qui binem bado akan ka foko mo munu investira aka projet konna la ko lube ka nyini fambe fenga ARF nani ko bunu sur la ka foko ko yani karido ya che ka be na kuma paita o ibe mundon affaire ina bon kaba ça veut dire ni am ate do hun kele nyona bo ntaro open eye o affaire kera ka konye doro kera puneti ni fon kera premium bon fin chama kera quoi donc kana c'est foni jeune tama mais bi mi dron c'est que katilia ka soroke mo chama odibe mo chama soro ta do faire là moi je vais au-delà de ça parce que e bi fera Sénégal e ka wardi mo doma ko ka Sénégal donc au mana Sénégal au tono ko abo claube qui bi do so e ka me investisseur ou ma mais moi la question que je me pose ce n'était que par procuration. Mais agro-business de d'ailleurs, les gens laissent plus d'investissement. C'est pas vrai. Agro-business de d'ailleurs, c'est toute une chaîne. C'est pas vrai, tu étais. Ben, tu étais où? Tout le monde a vu que c'est pas vrai. Mais imagine du fond, c'était bien parti pour lui quand même. Non, oui, Djadé, ce n'était que par procuration. Kaba, quand tu acceptes d'investir dans l'agro-business ou encore dans l'agriculture, je ne sais quoi, il veut bloquer des bois, Kata Sénégal. C'est clair. Et maintenant, moi, ne vais pas au-delà de ça. Au-delà de ça, parce que tout simplement, bi, et Ouati Dosera, nous ni Moussaka Sougou, nous Bokado, à Moussaka Segasega, Moussaka Borami. Parce que finalement, et Waken de Waflateo, on parle de millions là. Mais nous avons Moussaka Bola, nous avons Moussaka Bola. Ni ka wala Segasega Likola, Nyokera, Nadola Kavoko, Niga, Nafolo Bokado, Nanola. Segasega Libegen, Nafolo Boroka, ni Nafolo Boro Magneton, parce que surtout qu'on a toute une institution pour ça, nous au clé. Maintenant, quand on y est, on y est 1 million d'euros dit Adama Made, 1 million d'euros bomi, parce que n'est-ce pas femme, Kaba, et Baraka Galachoumna, ou Bara, ou Wari. Wari jele ko ta ko la filin tu wala Yusuf ve mundala bon n'te fen don ala mais pour que ga paita dafa ou bien photo ka wala la kala clé doni ou di nambe investi fena anga ni nga doni entreprise sugu jumai aka salu chiffre d'affaires mi adama arnaque oui ka foko adama mo arnaque u ti se ka fa na salu adama mu ne ke no ya to nyina ne be dala kan ga wardama. Non, mais investissement fait un basité car donc si le projet de la Djeki projet be porter entreprise d'or c'est l'entrepreneur de la Djeki wa aka soro e munye wa ne ga risque beta fomi faut de ma jateo anya yedoro kumani tegan ikatika ward de publicité là ni audio mɔgɔw taar'u ka wari de don publicité la ni kɔni ne bɛ se ka min fɔ semaine tɛmɛnen n y'a fɔ yan nɔ open eye ta la si on fait pas attention ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ m'u kɛcogo dɔn a laban na an b'a fɔ ko i b'a fɔ Ousmane Sonko b'a fɔ cogoya min na on risque de se retrouver dans un état voyou parce que an bɛna ye k'a fɔ i tɛ se ka hali ka jurumantigi mɔgɔ gansan i tɛ se k'a ɲini k'a ye tuguni parce que mɔgɔw bɛ taga société dayɛlɛ hali API yɛrɛ la cogo min y'u ja
u bɛ tila k'o société ninnu to yen ka taa dɔ wɛrɛ dayɛlɛ o mɔgɔ kelen o API kelen na ka société dɔ in na taa faillite la mɔgɔ kelen a bɛna société 5 ni juru ni fɛn bɛɛ a b'a la taa faillite la parce que société est personne anonyme. Très rapidement, Adama est un exemple des jeunes dans le domaine de l'entrepreneuriat au Mali. Un exemple. Misaliado. Ayaka jago daminɛ ni 2,000 de ye. 2,000 yiriwara. Daba ni arrosoir ni. Ka na jardinage la ka bɔ ka t'u feere ka tila k'u transformer ka tila u bɛ dun cogo min na k'o baara kɛ o baara ɲana bolo. Ka bɔ nakɔ kɔnɔ. Mɔgɔw y'a ye. Ka na food santé la. Ka na food santé la ka tomatiw ni jabaw ni gɔyɔw ni fɛn bɛɛ lajɛlen ka wonda minɛ ka restaurant dayɛlɛ ka taa université la ka cantine dayɛlɛ dɔrɔmɛ 100 i bɛ dumuni kɛ k'i fa tewu. C'est ce là. Sorry, n'est publicité. Non, c'est de la réalité, mon frère. Non. Mais au bel amour. C'est de la réalité. Moutiana Bolo. Écoutez, Adama, même dans ses interviews, il va être à fort. Quand il s'est investi dans l'immobilier, il va dans Sraflabola, c'est. Et puis on le dit, l'homme qui sait tout faire n'est bon à rien. Mais un nango bon mais en réalité c'est un yiri wala bulu jeune ne pas fait ka baraka mali kono ou beta ko warba de armaya ta damne ama warba ni aywa mo ya yale abulu ça wa plein te tcheye pour une dernière fois, je suis totalement d'accord avec Sori. En réalité, le jeune là m'a beaucoup séduit. Ne retourne de Kosovo, il y a fait une amètre mamina, depuis 14 ans, mon ministère a une initiative sur il a volé de ses propres ailes. Kasi ni performance inke c'est-à-dire que état tunga soutenir état tunga encadrer ça n'y est tu encadré ni mon génie kan ni suku ke iba encadré mais moi APJ oui à soutenir sur le plan financièrement voilà tu quand bureau de Tanoui oui on va dire que tu bureau de Tanoui Isa jeune anga bonne surtout que il avait 30 personnes pour puis ça va nous retrouver par là ensuite initiative soro ka jeune il est regroupé ou ka se kana conseiller auprès de lui franchement dans ce domaine là il a reçu mais minfo aya bulu fara de tia o de kira o de achoro mais ay pour bon Isa ouais mais même ne bo question là bas akuka adam ne wa plat milliard du wa plat non mais c'est trop bon pour être sincèrement non sorry tu es en train de faire c'est-à-dire la publicité c'est très grave non Ambao kakarumaka kelenge la bela gele fo abana ka deba Mohamed Karambe ya fo Orange la Almami Sangata Tamba Traoré Alassane Diombele ambe fuli dia bela gele ma abana ka deba be sego ambao fo rekotrad manyama sego kuyate maru kuyate ambe fuli dia kelenge la bela gele ba Yakou Cissé Basaro Aidara Abni Baba Cissé akabe lamel lambu bela gele fo amba furumso bajara fo kosobe maître Maïga ambe il faut kosobe ni wakati la ka fuli ni tanindi au bela gele ma au fin fe lamel la ni wakati la ala ka claire ya bintu na fo blobe ne ka karafela Ousmane Togobe réalisation na résidente Draman Kone au kambe doka kunwera ni jamuka kelen kene